Foli baw bɛɛ lajɛlen maliyɛn cɛ ani muso denmisɛn ale ni mabɔkɔrɔ aw ye aw bisimila Tamtam TV jabaranin kan aw ka bamanankan kunnafoniya walawalali kɛnɛ kɔnɔna na ka kɛ ni bi tɛnɛn ni o bɛ bɛn mɛ kalo tile 18 san 2026 bakɔrɔba minnu bɛ an bolo bi ni an bɛna o walawala ka o da aw tulo kan o la kumaba dɔw olu filɛ ni fɛn min kɔnɔ ye Sawujɛ jamana ka jabaranin so kunnafonidila dɔ o yi i senfa ka don anw ka jamana kɔnɔna na ka sɔrɔ min ma kɛ jɛlenya sira fɛ ka sɔrɔ a ma kɛ ni an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka yamaruya ye o nasiraw fɛ k'a fɔ ko wulikajɔ ni o ɲɔgɔn sama-sama o bɛ anw ka jamana ale ni Sawujɛ jamanaw o ni ɲɔgɔn cɛ ni wagati kofɔlen na an bɛna an da don min na ka o walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan kibaruya filanan bi o bɛ tali kɛ diɲɛ seleke naani bunako ka kɛnɛya o sabatili o nasiraw fɛ sigikafɔba min ni o bɛ kɛ walasa ka o kumaw kɛ k'a fɔ ko o sigikafɔba ta ko 79 kɛnɛ kan an ka minisiri min ka baara bɛnnen don kɛnɛya ko sabatili bunako ma ale sen yɛrɛ ye ka taa Mali ka kunkako kumaw ni ka taa o kɛ an bɛna an da don la k'o walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan ka bi kunnafoniyaw olu kun cɛ o de bɛna tali kɛ an ka finitigilakaw ka wulikajɔ min bɛ kɛ banbagaci wale ko nasiraw u fɛ gawukaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale ni Agel Hɔg k'a fɔ ko wulikajɔ belebele o taara ka o kɛ ka dankari kɛ banbagaci wale maa caman na ninnu de bɛ an bolokɔrɔ an bɛna mun walawala k'o da aw tulo kan aw ye aw dan kasi an ka minisiri min ka baara bɛnnen don Mali ale ni jamana wɛrɛw cɛ ɲɛnabɔli ko bunakun kan ni o ye an ka ministre des affaires étrangères ye ni ale ye Abdoulaye Diop ye ale kɔni kumana kumakan min na ni a ye a yira k'a fɔ ko Mali kɔni bɛ a ka fɛn min kɔni ye nisɔngoya ka o ta ka o yira ani ka yira k'a fɔ ko an ma jɛn ni a ye cogoya si la ko min ni o taara ka o kɛ an fɛ yen nɔ ni o kun belebele bɛ tali kɛ fɛn min kɔni ye kunnafoni lasela Ibrahim Mustafa ni ale ye fɛn min kɔni ye lasigiden ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la kunnafoni disola min ni ale tɔgɔ ko Al Arabiya ale ni Al Hadat ni o bɛ tali kɛ Sawujɛ jamana fɛn min kɔni ye jabaranin so dɔw la k'a fɔ ko olu ka o kunnafoni lasela yi i senfa ka don anw ka jamana kɔnɔna na ka na a ka kunnafoni ɲini o baaraw ta ni ka o kɛ ka sɔrɔ a ma kɛ jamana ka yamaruya kɔnɔna na ka sɔrɔ a ma kɛ joliya ale ni kilennenya o siraw olu fɛ k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min kɔni ye kunnafoniya minnu ni olu taara ka u bɔ a yɔrɔ la ka o lase Mali kunkan ko kuma o kan an ka jamana ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ ko olu tɛna jɛn ni o ye wa ko olu ye kunnafoni ye kunnafoni minnu ni olu basigilen tɛ tiɲɛ tɛ kunnafoniya minnu olu la ni an ko o ma ko des informations mensongères ni o taara ka a bɔ u ka fɛn min kɔni ye kunnafoni di siraw olu kan o nasiraw fɛ ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye bɛnɲɔgɔnya ko o taara ka o kɛ u ni banbagaci wale maaw olu ni ɲɔgɔn cɛ ka yira k'a fɔ ko u bɛ laseli kɛ min bɔra an ka jamana ɲɛmaaw olu yɔrɔ la k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye anw ka jamana kɔni basigi ale ni anw ka jamana kɔni tabiyaw ale ni jamana kɔni togoya ni o ye jamana ka intégrité ye ko fɛn min kɔni ye maa o maa mana degun ta ka a ɲɛsin o ma ko o kɔni yafa tɛna kɛ o la cogoya si la o sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan o tɛmɛnen ko ka bɔ yen nɔ an b'a fɔ ko lakana ko nasiraw fɛ wulikajɔ min ni o talen n'o ka o kɛ an ka wolomasiri tigiw fɛ ka fɛn min kɔni ye dankari kɛ banbagaci wale maa caman na k'a fɔ ko olu baaraw kɔni olu bɛ sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kɛ ni an ka sanfɛ kɛlɛcɛw ka wulikajɔ belebele ni olu kɔni bɛ baara caman ni ka o kɛ an ka sanfɛ siraw olu fɛ ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye kunun ko dimanche ale kɔni sɔgɔmada joona fɛ k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye yɔrɔ naani ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔn ko banbagaci wale maaw kɔni kun dagan bɛ yɔrɔ min na k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye baara ta ni ka kɛ yen yɔrɔ kofɔlen na ni o fɛn min kɔni ye kilomɛtiri 55 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔn ni o bɛ yen ni Agel Hɔg o ni ɲɔgɔn cɛ o nasiraw fɛ ka yira k'a fɔ ko o baara minnu ni olu taara ka o kɛ an ka cɛdenw fɛ o kɛra sababu ye ka fɛn min kɔni ye minɛn caman ni ka o tiɲɛ banbagaci wale maaw olu yɛrɛ fɛnɛ kunna ka kɛ ni o kɔni baaraw ye o kɔfɛ k'a fɔ ka kɛ ni bi tɛnɛndon yɛrɛ ni o bɛ bɛn mɛ kalo tile 18 k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye baara o taara ka o kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min kɛra sababu ye ka fɛn min kɔni ye banbagaci wale maa caman ka dankari kɛ o la o ni u bolola mobiliw fo ka taa se maa ta ɲɔgɔnna o bɔɲɔgɔnko ma u ka fɛn min kɔni ye ni i tɛmɛna an ka poste de commandement o kɔnɔna ni o ye an yɛrɛ fana ka finitigilakaw olu yɛrɛ fana ka dakayɔrɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a fɔ ko nin baara min taara ka o kɛ an ka finitigilakaw fɛ ni o ye sebaya sɔrɔ o kan k'a fɔ ko o nasiraw fɛ ko juma yɛrɛ fana tɛmɛnen na jafara bɛ fan fɛ fo ka taa se bɛri na yɔrɔ ma k'a
fɔ ko fɛn min kɔni ye u ye fɛn min kɔni ngara da banbagaci wale maaw la yen yɔrɔ kofɔlen ninnu fɛnɛ na ni o kɛra sababu ye ka u dakayɔrɔ ni ka dankarikɛ yen na fo ka taa se u ka mɔbili sen naani ma ni o bɛ tali kɛ fɛn min kɔni Land Rover Prado o dɔ la ni o ye voiture piégée ye ka se ka dansigi kɛ o yɛrɛ fɛnɛ na cogoya min na o sɔrɔla kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan. Genèvekaw olu fɛ yen nɔ lasigi belebele o tara ka o kɛ yen nɔ diɲɛ seleke naani kɛnɛya ko sabatili bunakun kan k'a fɔ ko o sigi 79 o kɔni baaraw tara ka o kɛ ni farafinna jamanaw ye u sen ye a kɛnɛ ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw ka jamana Mali tɔgɔya la an ka minisiri min ni o ka baara bɛnnen don kɛnɛya sabatili ale ni a yiriwaliko bunakun kan ni o ye médecin colonel Asa Bajalo Ture ye ale kɔni tara ka taa Mali ka hakilinaw ni Mali ka laɲiniw ka taa o kuma kɛ o kan ni o laɲini dɔw de bi tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a fɔ ko fɛn min kɔni an ka yecogo o ka se ka falen cogoya min na kɛnɛya ko nasiraw olu fɛ an ka bɔ jamana mun ni o bɛ sanni kɛ nka an yɛrɛ ka kɛ jamana ye jamana min ni o bɛ dilanni kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛnɛya ko nasiraw fɛ k'a fɔ fɛn min kɔni ye kɛnɛya minɛn caman ni o dɔw bɛ tali kɛ pikiri vaccin na k'a fɔ ko anw yɛrɛ ka se ka kɛ o dilanbaga ye ka kɛ ni jɛkulu min ni o bɛ anw fɛ yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la cakɛda min bɛ kuma farafinna fɛn min kɔni fura minnu bɛ don farafinna cakɛda mun bɛ olu kɔni baaradaw ni ka o cakɛdaw ka olu ɲɛnabɔ o nasiraw fɛ o kɛra an ka minisiri ale ka laɲini ye ka kɛ ni fɛn min kɔni ye kɛnɛya sabatiliko bunakun lasigi ale kɛnɛ kan k'a fɔ ko Mali yɛrɛ fɛnɛ sen ka don kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka kɛnɛya furaw olu kɔni o dilanni na ni o dɔw bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la datugura min na ni o ye vaccin ye ni an ko olu ma ko pikiriw o sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan. Ka bi kunnafoniyaw ni ka olu kuncɛ o bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min kɔni ye maa minnu ni olu bilalen don an ka fɛn min kɔni ye diinɛ kaloko olu yeli bunakun kan o nasiraw olu fɛ o jɛkulu in y'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye sibiridon ni maaw kun kɛn bɛ ka a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye seliba kalo ye ko ale bɛna ye o fɛ u y'a yira k'a fɔ ko olu ka wulili ni u ka jateminɛ n'u ka sɛgɛsɛgɛliw senfɛ ko fɛn min kɔni ye seliba kalo ye ko a ma ye sibiridon wuladafɛla fɛ o nasiraw fɛ u ye kunnafoni di kɛ k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ko seliba kalo ni an yɛrɛ bɛ wele cogo wɛrɛ kala ni o ye LD Kebiri k'a fɔ ko ale kɔni kalo bɛ jɔ bi tɛnɛ ni o bɛ bɛn mɛ kalo tile 18 o ma k'a yira k'a fɔ ko o kalo kɔni daminɛ o ye o nasiraw fɛ k'a yira k'a fɔ fɛn min kɔni ye seliba ye ko o talen don ka o bila araba ni o bɛ bɛn mɛ kalo tile 27 san 2028 ko o na yɛlɛma an b'a fɔ ko ala k'an si jɔ ka o makɔnɔ ni bɛ dan sigi aw ka kunnafoniyaw la bi Tamtam TV jabaranin sanfɛ aw ye aw sɔgɔlen to an na kunnafoniya ko nasiraw fɛ aw tɛ fɔ aw jigi kɔ an b'a fɔ ko aw k'an bɛn wasalam.